hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye courant tigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. La jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. Falai kokan kiwariyaw la alisa min ye Nicolas Maduro ye ale minɛli kɔni kumaw de cayalen no kosɛbɛ min ye farajɛla tɔnbaw ye sakulu kan ka lajɛ kɛ sini ni ala sɔnna ma Bruxelles min ye Biélorussie jamanakuntigi ye Lukashenko ale y'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis kun y'a ɲini Celia Flores fɛ n'o ye Nicolas Maduro muso ye ko a ka to u ka jamana kɔnɔ o kɛlen k'a cɛ minɛ a ko a ma sɔn fiyewu k'a ko k'a bɛ tugu a cɛ kɔ ko sabula k'a y'a ye k'a fɔ ko min ye cɛ minɛ na ni min ye ko janfa de kɛra maaw de kɔni sɔrɔla sa wa bɛ ka jalaki min ta ka ɲɛsin cɛ fana ma k'o tɛ tiɲɛ ye a ko ale cɛ minɛli kɔni k'o tun tɛ se ka kɛ cogo si la ni bɛnbɛnbɛn kun ma kɛ ka ɲɛsin ale ma Venezuela yɛrɛ kɔnɔna na Américains ka sena maaw k'olu y'u bolo kɔrɔta bi k'a yira k'a fɔ ko min ye u ka jamanakuntigi Donald Trump k'u t'a yamaruya tuguni a ka kɛlɛbolo wuli ka taga se mɔgɔ wɛrɛw ma tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya sa min ye kɔngɛrɛ ani sena k'olu y'a yira sa k'a fɔ a ye waleya min kɔni kɛ sa o ma bɛn maa 52 o de y'i bolo kɔrɔta k'a yira k'a fɔ ko waleya in ko u ma jɛn n'a ye maa 47 olu fana y'u ŋaniya yira ko la Américains fɛ sa min kɛra kɔni janvier kalo tile 3 n'o kɛra Nicolas Maduro minɛli ye ko maa caman bɛ bi minnu bɛ k'a waleya kɔn Irisi ani jamana caman diɲɛ fantan ani 4 fɛ États-Unis kaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ dugu dɔ kɔnɔna n'o ye Minnesota kaw fɛ yen muso dɔ o fatuli ko la sa min ye maa caman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tunkarankew ka ko la kɔlɔsili kɛ ko o dɔ de kɔni ye muso in kɔni fatu faga polisikaw olu fɛ yen o la sa polisiw kɔni bɛ ka gaz lacrymogène ci cogo min na yaasa ka se ka mɔgɔw jɛnsɛn o baaraw kɔni bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na fana a yira k'a fɔ sa min ye nansara jamanaw ye fala ye gilasi kɛlen don ka dadugu k'u la dɛ yɔrɔ caman bɛ kuran ni yelenw kɔni tigɛlen don mɔbiliw yɛrɛ tɛ se ka bɔ u nɔ na min ye mɔbili minnu fana bɛ yen n'olu bɛ maaw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ye maa ta mɔbiliw ye olu caman jɔlen don gilasikuru kɔni kwalenba o de bɛ jigin yɔrɔw la yɔrɔ caman na bi kɔni min ye nɛnɛko kɔni a kuma kɔni ka ca ye kosɛbɛ sabula gilasi o de bɛ ka tiɲɛni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko jamana caman kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa cogo min na min ye nin ko in ye a bɛ se ka kunbɛn ni lakseliw ye ale ni kibaruya dilaw ye olu bɛ se cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko in ale ka yanni tile u ka se ka o sɔrɔ farafinna jamana minnu fana bɛ yen sa caman bɛ yen bi k'olu fana ye wulikajɔ kɛ i n'a fɔ Mali ni Burkina ni Niger k'a yira sa k'a fɔ waleya min kɛlen filɛ nin ye États-Unis jamanakuntigi fɛ ko a ma bɛn u ma a ma diya u ye dɔw y'u ta sinsin farafinna kɛlɛyatɔnba la nka jɛkulu dɔw kɔni yɛrɛ u ta kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko min don ko a bɛ diɲɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ kɔkan kibaruyaw la hali bi fala ye ni ala sɔnna a ma min ye kalataw ye o labɛnw bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la UN Museveni ale kɔni Ugandakaw fɛ yen ani fanga sinamatɔ n'o ye Bobi Wine ye olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka Bobi Wine ko ale sirannen don kosɛbɛ sabula yɛrɛkofɔ min bɛ senna a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ bi na k'ale kɛlen don ka gilet pare-balles ale ni masques de ta k'u don nka min ye gaz lacrymogène ko de kɔni bɛ ka kɛ o de tɛ ka kɛ maaw nɛgɛla ye yɔrɔ in na ye an ye min sɔrɔ kuma la belebelebaw la yan'an ka maa welelen ka don kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Badou Escobar ye o ye nin ye sɔɔni sisan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka ale bisimila ka ɲininkaliw kɔ émission k'ale daminɛ. an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako
tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛ mɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ IDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa
a janbe bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ. Ayiwa Falaye, an ye kuma min fɔ an bɛ dugawu don kɛ min ye Mali journaliste ye kan na ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ min ye sarako ye hôtel ko k'a kuma cayara. Umar Baba Traoré ale y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni sera ka tile 12 sara donc k'a tɔ tora tile 10 laban ye ni 4 millions n'a kunkanfɛn ko y'o ye tile 10 o tile 10 Coupe d'Afrique dun fana bɛ